ani tonni amoke kanya siala me bagaje kulu bele jilima ni wakati ko folina au bisimila hondu tilika octobre kalu tili folo kuna fundi keneka samba fulani muga ani saba ni dogo ku indabne na hanga jamana gouvernement ka kuma la sila colonel Ablay Mega ali alla dunia ka fo ko kala filmi ne ali ko bulu dalindo février kalu wakati la samba fula ani muga ani nanina ko ubora hadogo koro ko sabe ke waliya doyi ni odoy anga jamana halini société do ulu kunye benkan sabe ke uniyonche kabni samba fla anita hani woro wakati la o société masine alekla la kafara do wareka ni uyo utogo ke hidimi ayala ka fo ko yele mamunu kangadu anga jamana carte biométrique la ko ukodi ube o société masine ni buluko te malika buluka wala sa fo nyogon ko ho kana seka ke anga jamana kono diuni nyogon che kala fili kunyala ko kala fili ale bora adogo koro walen keli habena doma hinafo amabe mogo doma ni udo kulu doyi M5 RFP mogo ye ulu ya iraka fo ko ulu ka laine ko kala fili absega ke chugamina septembre kalo kile mugan hani wolonvila temene o kunbena mauludima anga kisi nema ba Mamadou Sidina sallallahu alaihi wasallam alika bangilima o konya la mi ye silamɛw caman olu farala ɲɔgɔn kan ne ka wajulu kɛ malita kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔdon olu caman kɛra walasa basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogoya min na a dugusajɛ ni o kunbɛnna alamusama o kɛra don ye baara ma kɛ don min na ani min fana sarala n'an bɔra yen an bɛ taga Tɔnbɔkutu mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye Asharani an ka finitigilakaw olu ka cɛsiri bolo u sera ka binkali wale dɔ ka se ka o kunbɛn o kumu kɔnɔna na min ye an ka finitigilakaw ka kunnafoni di so o ɲɛmɔgɔba ye colonel Suleman Danbele ale ye weleweleli kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma ni o ye sigana ko minnu ye ko ka se ka a kunnafoni ka a lase walasa wulikajɔ olu bɛ se ka sabati joona cogoya min na ani fana u tilala k'a yira k'a fɔ ko u bɛ u seko n'u damayira kɛ walasa jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka lakisi cogo min n'an bɔra yen an bɛ taga Kajolo kaw fɛ septembre kalo tile 26 o wagati la nɛgɛ ɲɛ 16 wagati kɔnɔna na min ye adjudant chef dɔ ye n'a bɛ fɔ ale ma ko Isaka Ka Siribe ale de ye mugu ci a yɛrɛ kunna ne ka dansigi a ka ɲɛnɛmaya la nin cɛ masina a yirala k'a fɔ ko ala ye furumuso kelen ka o don a garijɛgɛ la ani den naani ko o fana bɛ a bolo wa animanɔ olu y'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ko sabula san 2022 ani 22 o wagati kɔnɔna na k'a kun ye a laɲini k'a bɛ dansigi a ka ɲɛnɛmaya la ni ka asidi ji ko ka o min nka a laban o kɛra ni wagati laban de la n'an bɔra yen an bɛ taga Burkina Faso o ka homme d'affaires ba dɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Anselme Kambu ni ale Africa Distribution o ɲɛmɔgɔba ye ani Burkina olu ka gendarme ka chef d'état major o masuruyana mɔgɔ don a yirala k'a fɔ ko septembre kalo tile 20 o tɛmɛnen na ko marifatigi kulu dɔw olu tagara a ka so ni ka o yɛrɛ kɛ service de renseignement baarakɛla dɔw ye ani fana ko ni jɛkulu ninnu cɛla fana ko dɔnikɛla dɔ o kun bɛ o cɛla ni o kun bɛ kalan na ni cɛ masina na k'u kɛli ka don a ka denbaya kɔnɔ o ye cɛ minɛ ni ka taga n'a ye yɔrɔ la hali bi yɔrɔ ma se ka lakodɔn hali bi an bɛ to Burkina Faso fangadafiri o kun bɛna kɛ ka ɲɛsin o ka jamana ɲɛmɔgɔ ma ni o ye capitaine Ibrahim Traoré septembre kalo tile 26 o tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ ko min ye service de renseignement mɔgɔ ye k'olu ka wulikajɔ bolo ko nin ko in a sera ka dan sira la ani fana ko mɔgɔ dɔw tɛgɛ dara olu kan ni o ye finitigilaka dɔ ye minnu kun sen bɛ a la wa hali bi ko ɲinini olu bɛ ka kɛ fana capitaine Ibrahim Traoré ale yɛrɛ ye san kelen o sɔrɔ fanga la ni o kɛra septembre kalo tile 30 o tɛmɛnen na n'an bɔra yen an bɛ taga Irak o jamana na kɔɲɔkɛyɔrɔ dɔ la ni o kɛra tarata tɛmɛnen o sufɛla fɛ septembre kalo tile 26 la kɔɲɔkɛla dɔw ka olu to kɔɲɔ la bâtiment ba dɔw kɔnɔna na tasuma kasara o wulila ni o kɛra sababu ye mɔgɔ 100 ɲɔgɔnna olu de ni tanyala ani mɔgɔ 150 olu de jogina a ko ɲɛ in na hukumu kɔnɔna na u ka ministère de l'intérieur ale ka kuma lasela ni o ye général Sadmani ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko mɔgɔ minnu kun bɛ nin bâtiment in kɔnɔna na ko kun bɛ taga bɛn mɔgɔ 900 hakɛya de ma wa ko ni kasara ninnu ko olu sɔrɔla fɛn min fɛ ko o dɔ ye ko lakana o kun ma sabati ka ɲɛ ni o dɔ ye u ka sortie de secours ninnu ko o yɔrɔ ninnu kun ka dɔgɔ
wa ko tasuma yɛrɛ wulili ko sɔrɔla fɛn min fɛ ko feu d'artifice olu de fili ni olu kɛlen ka se sanfɛlaw ma ko tasuma kasara ninnu ko o wulila o de senfɛ kɔɲɔmuso ko ale ka denbaya bɛɛ lajɛlen a somɔgɔ bɛɛ lajɛlen ko olu tanyala a ko in senfɛ min ye kɔɲɔcɛ yɛrɛ ko o woloba o de sara a mɔgɔ salenw cɛla okumu kɔnɔna na u ka service de sécurité mɔgɔ olu ye mɔgɔ 14 ɲɔgɔn na ni ka olu de minɛ ko o datugu o mɔgɔ 14 cɛla mɔgɔ 10 olu ye bâtiment in baarakɛla o dɔ ye ani mɔgɔ 1 o ye bâtiment in ɲɛmɔgɔba yɛrɛ mɔgɔ 3 olu ye mɔgɔ ye minnu ye feu d'artifice ni ka a fili yɔrɔ la ni tasuma yɛrɛ ni o la yɔrɔ la o hukumu kɔnɔna na hali bi dɔgɔkun kelen tasibila o kɛra ka ɲɛsin banbagatɔw ma ni o kɛra u ka gouverneur dɔ fɛ ni ale ye ni o gouverneur ye o tɛmɛlen kɔfɛ u ka premier ministre alamisa tɛmɛnen ale kun tagara u ka église dɔ la min bɛ Karakɔsi walasa ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔw ma n'an bɔra yen an bɛ taga Asie centrale la araba tɛmɛnen septembre kalo tile 27 tɛmɛnen na mugu pɛrɛn o kɛra sababu ye ni ka entrepôt dɔ ka o yɔrɔ in jini ni o kɛra Tashkent o fanfɛla la Uzbekistan o masurunya la o mugu pɛrɛn kɛra sababu ye ni mɔgɔ kelen ni tanyala a wagati kofɔlen la ani mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 60 olu de jogina u ka minisiriso min ka baara ɲɛsinen don ko gɛlɛn balilen olu koɲa ɲɛnɛbɔli ma o ye a ladɔnniya k'a fɔ ko ni mugu pɛrɛn sababu yɛrɛ sɔrɔla fɛn min fɛ o de ye ko kaba pɛrɛn ko o de cilen ko nana ni yɔrɔ in tasuma wulilen a yɔrɔ la wa fana k'a kɛra sababu ye mɔgɔ minnu ka su tun bɛ a masurunya la k'olu caman ni vitiri tun bɛ olu ka yɔrɔ la ni vitiri ninnu ko ni o ci la ani mobili feere yɔrɔ dɔw fana ko ni olu tun bɛ a yɔrɔ la ko tasuma wulila o yɔrɔ kofɔlen na nka hali bi ko mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu ɲɛma tununa ko ɲinini bɛ ka kɛ o la n'an bɔra yen an bɛ taa Pakistan jamana kan mawuludi hukumu kɔnɔna na septembre kalo tile 29 tɛmɛnen Baluchistan o mara la min ye banbagaciw ye ka mɔgɔw to seli la misiri kɔnɔna la u ye mugu ta ka fili o ma ni o kɛra sababu ye a wagati kofɔlen na mɔgɔ 52 ɲɔgɔn na olu de sara ani mɔgɔ 10 olu jogina u ka minisiriso min ka baara ɲɛsinen don kunnafoni dili ma ni o ye Jean Achakzai ni ale Baluchistan o kunnafoni dila minisiriso baarakɛla ale ye weleweleda kɛ ni ka ɲɛsin u ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma walasa mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni fɛn ma olu sɔrɔ u ka se ka taa u joli di kasara ye mɔgɔ minnu sɔrɔ joli bɛ se ka di olu ma cogoya min na u bɛ se ka furakɛ o hukumu kɔnɔna na o ye tile 3 tasibila kɛ ni ka ɲɛsin banbagatɔw olu bɛɛ lajɛlen ma an lamɛnbaga ni an filɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka ɲɛfɔlikaw ye o kan o kɛra ni an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka tulomajɔ ni aw ka lajɛli sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ an ka dibila baara kɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ ala ka an ka jamana in ka a basigi k'an bɛɛ lajɛlen kanu ni an tin don ɲɔgɔn na ala ka bɛn sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fantaw bɛɛ lajɛlen la a bɛ se ka to ka an ka kunnafoni ninnu ka a lajɛ Mifa production ale ka page sanfɛla la YouTube kan ani Facebook olu yɛrɛ fana sanfɛ a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ n'ala sɔnna a ma